Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔn ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de ma na Amadu El Konare sɛbɛnnikɛlaw cɛsirilen bɛ dabaji karamɔgɔw cɛsirilen bɛ sabula kunnafoni a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de bɛ taa salo k'a sɛbɛn anw ka cɛya tɛ kunnafoni dili jamanadenw ma sabula an banbalen bɛ sɛbɛnnikɛlaw de kan o kuma foli ani tɔni ka kɛ ka ɲɛsin awa fasirikɛlaw ma Amadu El Konare ni nin dana in gosira ni maa saba tɛ baara in bɛ gɛlɛya fiyewu bi maa saba min bɛ kɛnɛ kan Ahmed Jakite ale bɛ so fankelen e ni ne fila an denkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Ahmed ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan daba tun wara jobatɔ naji min ma dalankolon tɛ bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Amadu El Konare sɛbɛnnikɛbaa de ye Musa Sayon Kamara politiki Amadu El Konare k'a dɔn nafa wɛrɛ t'a la fanga sɔrɔli kɔ Amadu El Konare politiki maa ka girinkajɔ ani ɲɛta nafa wɛrɛ t'a la nk'i ɲininka présidenya sɔrɔli kɔ Amadu El Konare i k'a dɔn politiki maa min n'i dan b'i yɛrɛ la san 2022 mars kalo président bɛ sigi a fɔra ka ban Amadu El Konare k'a dɔn kɔrɔfɔ in sɔrɔ la ministre da min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Amadu El Konare Mali ka président zigi mars kalo nata san 2022 i k'a dɔn Zeni Mulaye ale de ye ministre ye min u ko min ma tubabukan na affaires étrangères i k'a dɔn a y'a fɔ farafinna ani jɛnsɛnna ni jɛrɛjɛkulu ba ɲumankɛw ani dɛmɛbaw olu ɲɛna Amadu El Konare a ko kuma in kɔni fɔ maa caman dɔnsi jɔra sabula Mali ye jamana ye jamana min n'a bɛ denkan dɔn na a bɛ nimakara la Amadu El Konare cɛmancɛ fanga nakun de ye ka kɛnɛ fura k'a jɛ ngɔni ani buteli fɛrɛ k'olu fura ka bɔ kɛnɛ na min ye ayiwa waati nataw ye président kura ka nani gɛlɛya kana don a la fiyewu sɛbɛnnikɛla ko mars kalo tile 8 tɛmɛnen Lomé Togokaw ka jamana na i k'a dɔn a kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ Fɔri Yasin bɛ bolo o de ye Togokaw ka jamanakuntigi ye Union africaine tun bɛ yen CEDEAO tun bɛ yen Nations Unies tun bɛ yen i k'a dɔn Mali gouvernement i k'a dɔn u ka cidenw kun bɛ kɛnɛ kan min ye cɛmancɛ fanga cidenw ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni kɔrɔfɔ bɔra k'a bin k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka dɔn ɲɛfɔli ka kɛ sigi ka kɛ k'a kɔnɔ a k'i b'a ye k'a fɔ min ye Mali ministre des affaires étrangères ye a ye kuma koloma bɔ k'a bin tali a ko diɲɛseginna ni jama n bɛ n sara a la min kɔni ye awa jamana cɛmancɛ fanga n'o ye Mali ye bɛnkan kɛra an ye katimu de yɛrɛ dilan ka ban i k'a dɔn min ye président kura sigilen mars kalo nata san 2022 Mali président sigi i k'a dɔn a bɛ boloda i k'a dɔn nin yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn awa maaba minnu bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ min ye Ghana olu ka ayiwa Ghana président i k'a dɔn u ka conseil ayiwa ani CEDEAO ka taa se Sirle Ayorkor Bocei ani Jean-Pierre Lacroix o ye secrétaire général ye i k'a dɔn danga don Nations Unies na minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri ɲɛsinnen bɛ jamana ma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw ko jamana ministre i k'a dɔn faama a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Algérie Burkina Faso Gambie i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Mahamat Salet Anadif ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni bɔ Zeni Mulaye da i k'a dɔn a wajɛsenali jamana mɔɔw u ye ɲininkali k'a la tiɲɛ don a k'an ka nin fɔ Mali kɔnɔ sabula bɛnkan min n'o ye accord d'Alger ye o taamani n'o ɲɛnabɔlen o daminɛna hadamadenya dɛmɛ ani jamana yɛrɛ ɲɛnabɔlen an b'a kalama o daminɛna lakana i k'a dɔn ale ye don o don baara ye a bara ka dɔ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ cɛmancɛ fanga katimu mun dira cɛmancɛ fanga k'o baara ka kɛ an y'a mɛn k'a fɔ caman kɛra hali min ye CNT ye i k'a dɔn o sigira sen kan o tuma juru t'a la bilen o tuma min ye dɛmɛ ye ani wulikajɔ ni cɛsiri siga t'o la an bɛn'o kɛ a ka premier ministre Mokhtar Wane o ye wulikajɔ min kɛ kɔsana politikimɔgɔw k'olu kuma ɲɔgɔnya o bɛna ni hakilina ɲumanba de ye tabarikala bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛmancɛ fanga y'i nɔ ye i k'a dɔn yɛlɛma minnu bɛ sen na ani hakilila kura minnu bɛ sen na janko kɔsa in na an y'a mɛn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu kura dɔ sigira min bɛna fɔ de ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ kɔrɔlen in bɔra yen i k'a dɔn sabula fiɲɛ caman yer'o la o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ a ka jamanadenw u b'a ka sira kelen ye sa o tuma an bɛɛ ne don a kan an jɛna n'a ye dɛmɛ in bɛ bɔ fan o fan a musaka mana bɛn ni diɲɛ fɛn o fɛn ye i k'a dɔn anw ba ɲumankɛw ani dɛmɛbaw i k'a dɔn a ka jan an b'an bolo nɔfili o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ basigi bara ka na Mali kɔnɔ min ye bɛnkan ye gouvernement ani UNTM ni ɲɔgɔn cɛ an ma ɲinɛ o kɔ wulikajɔw ani taama misɛnnin ni mankan misɛnnin min bɛ caman bɔr'o la i k'a dɔn foroba baarakɛlaw
ko olu ka muruti o fana dablala nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ camancɛ fanga a b'i sɔn sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn sabula gɛlɛya caman de nana wuli yekew n'i k'i b'a bɛɛ lajɛlen dilan a tɛ kɛ yɔrɔnin kelen i b'a bɔ a da fɛ o la min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ maa minnu b'a la n'u bɛ kumabaw la minnu dalen d'u yɛrɛ la i k'a dɔn fanga filitɔ filɛ bɔlɔ kɔnɔ sabula vote marisi kalo san 2022 président ya a bɛna da kɛnɛ kan ni maa min ye cɛ i ka taa ta yekew sɛbɛnnikɛla ko mankan tɛ min na o y'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tungura filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min d'a cɛ ye kunnafoni sɛbɛn les maliens Yusufu Sangare nin ye Yusu ka sɛbɛn ye Yusu ko min ye bɛɛ lajɛlen k'u sigi mɛ ka fɛn min ma kɔnɔ n'o ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛw u ka kiri k'a dɔn sɔgɔmada in na k'a tigɛra sɛbɛnnikɛla a ye hakilimaana kɛ a ko min ye kabi sanjan tɛmɛnenw na Sikasokaw fɛ yen Amadu Aya a n'a jɛ caman bɛ yen kiri taara dayɛlɛ min ye k'a dɔn nka a ma taa yɔrɔ ja sabula maa minnu bɛ yen n'a fɔra u fara ni k'u su fili dingɛba kɔnɔ jago a yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ k'u kolow ta ni ka taa sɛgɛsɛgɛ a ko baaraw de kɛra sababu ye jama min cɛra ka taa i k'a dɔn Sikaso jama kelen o cɛra tu ni ka na Bamako sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka bila bila san 4 san 5 san 6 min ye Amadu Aya a n'a jɛ u tora taliba la kasobow ni ɲɔgɔn cɛ fo a laban na sa min ye k'a dɔn wa lafiyada nana di u ma sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn weleda kɛra ka se ka kiri a daminɛ kura ye o de kama min ye jɔakun tɛmɛnen ye k'a dɔn kiri bolodala Bamako yan nɔ nka min ye k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ maa caman tun ɲɛna k'a ko na bɔ jɔ jɔakun tɛmɛnen ko wɛrɛw bilara ko kɔnɔ tuguni sabula min bɛ tali kɛ k'a dɔn bɛnkan dɔw tigɛnɔ bilara jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la u ko min ma waasa bɛɛ ani kelenya o ka sabati fɔ ko dɔw kɛra an k'an ban olu de kunna tiɲɛ don hali ni joli tɛ kɛnɛya nɛn kan nka ni bɛɛ bɛnn'a kan ko an ka jamana kɔni lajɛ an ka bɛn ni kelenya ɲini a ka kan maa dɔw ka yafa ko dɔw la o kama maa mun somaw fara wele bilara olu caman ma i k'a dɔn dugudugunin dogo la ni ka taa ɲɔgɔn ye boloda ni jamana faamaw ye o de kama u y'u tigɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ko min ma ko loi data national min b'a to i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u somaw ɲangatara aw ka yafa i k'a dɔn aw ka yafa kɔrɔ tɛ ko i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u danyana k'u na segin aw ma koyi nka jamana na fɛɛrɛ kɛ ni ka dɛmɛ don aw ma hali ni y'a sɔrɔ o dɛmɛ tɛ se ka aw faw ani aw baw lasegin o dɛmɛ dɔ kɛra ka siyɔrɔ ɲuman ta ni k'a d'u ma k'aw denw da ni k'u don forobaca baaraw la ni ka sefa wari musaka dɔ d'u ma u k'o kɛ nasɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko kabi o kɔni sɔn kɛra o ma maa minnu bɛ yen n'u somaw ɲangatara karamɔgɔ daba tunkara u bɛɛ lajɛlenlen kɔni y'u maga suma ko in na maa dɔw bɛ yen olu kɔni kuma jɛ ni kow ye olu dɔw y'u k'a kɔrɔta maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen mun ye josariya kɔkɔrɔ donbaw ye olu dɔw fana ye fuguri bɔ dabada la ni communiquéw ni dusumakasaya sɛbɛnw ye k'a jira k'a fɔ nin ko in man ka to ta jɔakun tɛmɛnen i yɛrɛ da sera a ma musolaka dɔ bɛ yen min jɔ a ye Aminata Sumare ni bɛɛ ko a ma Amina kɔni kelen wulila ka t'i jɔ cajalaw ni ka bali ka poyi tribunal la ka se ka na kumaba caman fɔ minnu kɔni na a y'a sɛbɛnciya ka jalakiba bi Aya n'a jɛw kan k'a fɔ min fɛn o fɛn bɛ dankari buna hadamadenya ka hakɛ la farikolo ka taa s'a ɲɔgɔnna caman o ɲangataw sɛbɛkɔrɔ sera ale ma nka min ye ko gɛlɛyayɔrɔ ye fɛn min ye o ye k'a fɔ sariya la jini sɛrɛsɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'a tɛmɛsira sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ye maa ɲangatalenw ye olu sɛbɛn n'olu cɔ ala bugunatigɛ minnu bɛ yen i k'a dɔn n'olu da donna ko la ni kiri bi olu dɔn a na kɛ ni ale cɔ t'o la i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla ni maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔnadonbaw ye olu dɔw y'a sɛbɛnciya cogo min na o kama bi sɔgɔmada in na jaabiw kɔni bɔli o de bila la kibaruyaw y'a jira k'a fɔ min ye jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra ka ban o ye k'a fɔ kiri tigilamaw ye a yira k'a fɔ jɔnyajuru min bɛ yen n'a bɛ Aya n'a jɛw k'a la o kuma k'a tigɛra petu ko Aya ninnu k'u kana bila la k'a sababu kɛ bɛnkan min dara n'o ye yafa kɛ k'u ma kunnafoni filɛ an ye min bɔ le maliyɛn kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare n'i ko dugu dɔ ka ja dugu wɛrɛ b'o ɲɛfɛ Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin ye sɛɛrɛ Amadu Konare kɔrɔfɔ min n'i bɔra k'a bila ni sariyatigiw ko k'u yafara walima minnu sɔnmaw fara n'olu k'u yafara i ye muso kelen don a fɔ ale ko ale tɛ yafa wa ale tɛna yafa bi wa min ye hadamadenw n'olu yafara Ala ka kiiri bɛ yen sabula maa 21 dali k'olu kantigɛ i ko sɛ a kɛra kɛcogo min na min ni min y'a kɛ a taara fɔ min ye min wa a y'a kɛ tan a ko i k'a dɔn ale y'a bɛɛ lajɛlen sɛɛrɛ ye hakaja min dara ka ale yɛrɛ ka hadamadenya sɛgɛrɛ ni k'a ni tɔɔrɔ k'a bɔnɛ i k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ degun se t'a ye dabali t'a ye a ko i k'a dɔn awa maa minnu y'o kɛ jamana in kɔnɔ kabini san 2012 k'a ta o don la ka n'a bila bi Mali bɛ dingɛ kɔnɔ a dɛsɛra k'a yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ yalima yafa bi ko olu ma ka da dalu jumɛn in na sariya ma fɔ i k'a dɔn jalaki ma bi u kan u ye maa minnu fa olu sɔmɔw balolen bɛ hali n'a sɔrɔ se
t'u ye dalu t'u ye nka k'a fɔ karisa e de ye nin kɛ Amadu El Konare a ko i k'a dɔn o de kun bɛ ɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔw ni cɛsiriw ye muso in don a de ye Aminata Soumaré y'a fɔ denmisɛnnin don ko in bɛ kɛ don min san 35 i k'a dɔn ka taa nanamasumanen minɛ muso canaja don i k'a dɔn ka taa dogo maa mago ani degun ni ɲani k'o ta k'a farikolo sɛgɛrɛ maa 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ Amadu El Konare a ko yalima o bɛ kɛ cogo di awa min ye diɲɛ laban sariyajow ni hakilina caman bɛ yen a ko ale bɛ to a fɔ kɛ sabula a ma fɔ ale y'a ye a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ maa minnu ye nin balawu ta k'ale sɛgɛrɛ kamalen kelen balolen bɛ i k'a dɔn Maliki Jaw Allah SNT yɛrɛ ɲɛma n den Aminata wala a ma fili ayiwa a ko Maliki Jaw o de bɛ CNT ɲɛmaya la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye nin ko ninnu kɛ k'olu ka nin degun in da ka jamana sɛgɛrɛ Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ i k'a dɔn o bɛ Ala ka nɛɛma na bi i k'a dɔn u ye nkalon ni namara caman da ka jamana sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn ale Aminata Soumaré ale tɛ jɛ bi a tɛ jɛ sini i k'a dɔn ale kɔni min kɔni ye kiiri in ye ale b'a fɛ kiiri in ka bɔ a bɔda de fɛ kiiri in ka k'a kɛcogo la degun caman y'ale sɔrɔ hali ale ka telefɔni u y'o den minɛ u bɛ to ka message ani telefɔni ci ka ale ka telefɔni na k'a kɛ n'a fɔ o y'ale o bɛɛ lajɛlen kɛra damata degun ye u delila k'ale yɛrɛ wajibiya k'a fɔ 1,000,000 a k'o ɲini a furukɛ fɛ sabula furukɛ in bɛ jamana wɛrɛ la o ye nafolotigi ye a ko i k'a dɔn hakaja o bɛɛ lajɛlen kɛra o SMS n'o fɛn o bɛɛ lajɛlen kɛra a ko yalima o bɛ kɛ cogo di ninnu balolen don u ma sa ale balolen bɛ ale ma sa i k'a dɔn kiiri kan ka kɛ kɛcogo min na n'a fɔra ko yafa de ka boloda ɲɛ don Ala yɛrɛ bɛ yafa muanifin ma jango buna hadamadenw nka ni yafa ma ɲɛ k'a bɛ kɛ fo a ka dɔn k'a fɔ jalaki ye nin ye nin de kɛra n'o fɔra fɔlɔ i k'a dɔn ni yafa min bɛ kɛ o bɛ kɛ nka ka yafa dulon a ko i k'a dɔn ale tɛ jɛn n'a ye ko a ko i k'a dɔn awa dalu caman b'ale bolo dalu minnu kɔni ni o tɛ wuli a ko i b'a ye k'a fɔ waati dɔ kɛra min kɔni ye awa keleku ni jateminɛw ye min ye nkalon a fɔra ko mercenaires dɔw nana ka bɔ kɔfɛ k'u bɛna faali kɛ a ko i k'a dɔn kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu nkalon dilanla ale sen kan sabula o y'a sɔrɔ ale b'u bolo degun la yɛlɛma n'a bɔra yen fɛ a bɛ taa yen fɛ i k'a dɔn ayiwa ni nin maa 4 maa 5 ye mago ɲɛ ala bi sinijugu bɛ taa n'a ye fa dɔ fɛ sɛbɛnnikɛlaw kɔni bɛ da hadamaden ka cogo di walimuso ale denw bɛ yen i k'a dɔn a somɔgɔw bɛ yen olu balolen don a k'i m'a dɔn Amadu Ayasa nɔgɔ n'a jɛɲɔgɔnw u y'ale sɛbɛkɔrɔta a k'i k'a dɔn kuma ale tɛ jɛ a ko awa bereruju i k'a dɔn min taara k'u sɛgɛrɛ ŋanamu ni nkalon min taara k'u sɛgɛrɛ u taara ta cogo min na i k'a dɔn ka to u sɛden nin fa a ko nin bɛɛ lajɛlen janfa kɛra ale ɲɛna wa k'ale tɛ yafa an bɛ don min na ko bi min kɔni ye wulikajɔ ale bɛ welewele da kɛ jamana sariya bolo ma a bɛ welewele da kɛ diɲɛmaa ma min kɔni ye degun min kɛra ale la kiiri in kana bila yafa kana kɛ fo kiiri de ka kɛ ka taa kɔtigɛ min ni min kɛra jalaki min kɛra a bɛ ɲaga fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ de b'a to kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye k'a dɔn Dɛma Kɔnde Dɛma ye sɛbɛn kɛ Dɛma ko i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi jamana kɔnɔ i k'a dɔn cu ani ca a bɛ ɲini ka ciya jamana fan caman fɛ i k'a dɔn min ye dɔnkilidala Salifu Keita n'i ye Salifu Keita fɔ bi n'a man di ye a fɔ honorable Salifu Keita sabula min ye seko ni dɔnko dɔnkilida kɔfɛ bi na jamana ka danama don min ye k'a dɔn wasaden don k'a sabu kɛ danaya dar'a kan a fana a bɛ CNT la Salifu Keita kɛ kɔrɔ i tɛ lamɛn kɔrɔ lamɛn kɔrɔ ma lamɛnli kɛ o ni kɔrɔ tun ye lamɛnli kɛ kɔrɔ a bɛrɛ ta ne lamɛn kɔrɔ a ko Salifu Keita sɛbɛnnikɛla ko min k'a dɔn a kɔni a ye kibaruya di kɛ kibaruya min kɛra i k'a dɔn ko min ye sirafara karila a bɛ dolen de ta Salifu Keita kɛlen don ka Dakabana concert labɛn min bɛna kɛ ni lafiya yɔrɔ dɔ la n'o ye Jatalan ye a ko yen nɔ a kɔni y'i to senfɛ ni ka don jamana kɔnɔna la a kun a n'a kun karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'a ka cɛnjɛla fɔ Maɲaki ka taa n'a yɛrɛ ye Salifu tɛ se ka maa fɛ a ko min ye k'a dɔn Salifu ye kuma min fɔ ni o yɛrɛ bonyana ka tɛmɛ concert yɛrɛ bolodali kan a ko an bɛ donni min na i ko bi a ko Mali bɛ dingɛ o dingɛ na bi sebe jukɔrɔ kɔlɔn min kɔnɔ bi a ko
ko maa fila tɛ dɛ min ye M5 RFP fankelen ka taa se Imamu Mahmud Diko k'olu de ye jamana firi Salifou Keita ka kuma la a ko an bɛ donni min na i ko bi a ko n'i ye jamana in lajɛ degun caman bɛ jamana in ka bi koyi nka min ye i k'a dɔn awa M5 RFP maa dɔw bɛ yen u ye kɛlɛ ni wulikajɔ caman kɛ minnu kɔni jɔyɔrɔ kun bɛ golo fa kosɛbɛ ale yɛrɛ Salifou ye dɛmɛ kɛ waati tɛmɛnenw na waasa min ye IBK kɔni tun bɛ ka fili mun kɛ ni k'a fili sɛbɛkɔrɔ fɔ ale ma taa i t'a fɔ micro la koyi ale ye IBK yɛrɛ de wele ni ka bataki kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛsin a ma jasiraw fɛ a ye kangari da a kɔrɔkɛ ye i k'a dɔn wa ko ale y'i bolo sin yɔrɔ min na tile bɔra yen sabula jamana waɲɛ tuma in ale Salifou tɛ se k'i sigi o kɔrɔ i k'a dɔn ale tɛ nata maa la cɛ min b'a fɛ a y'o fɔ Maɲaki IBK ye min ye wulikajɔw kɔni kɛra jamanaden caman wulila nka maa minnu bɛ yen n'olu bilara M5 ko kɛlɛ la u ye kɛlɛ min kɛ ni IBK taara a ko IBK taalen kɔ ko M5 yɛrɛ tilara bolofaraba fila ye a ko bolofara fɔlɔ o kɔni ye maaw ye minnu kɔni y'a kanu IBK taara nka an ka jɛ an ka fanga kura sigi waasa jamana waɲɛ o bɛ se ka ɲɛ jamanadenw ka ŋunanfa a k'olu de kɛra maaw ye minnu b'a la ka transition kɔkɔrɔ don nka ko M5 bolofara dɔw minnu bɛ yen ni olu tun bɛ ka diyagoya ko dɔw fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn fanga yɛrɛ ka di olu ma u k'a kɛ lemuruba ye u sago n'u dungɔ u k'a kɛ o ye n'o ma se ka sira sɔrɔ k'olu de sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ mɛ olu de b'a la ka bala ni dunu ta tuguni ni ka tila ka jamanadenw wele k'u bɛna mana kura da olu ɲɛ la Salifou ko o maa ninnu de ye Mahmud Diko ani M5 maa ɲɛmaa dɔw ye i k'a dɔn a tɛna sɔn mun ma cogo si la a ko a bɛ ale Salifou ni Ala n'a kira cɛ a ko malidenw ka lamɛnli kɛ dɛ min ye i k'a dɔn Mahmud Diko ninnu yɛrɛ de ye jamana cibaa ye i n'a fɔ ale Salifou y'a jateminɛ cogo min na sabula u tun bɛ fɛn min nɔfɛ k'o dun dunda ma sɔrɔ i k'a dɔn u bɛ ka dusumakasaya kɛ ni ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan wa u b'a fɛ ni ka mana biri jamanadenw ɲɛ na Salifou ko jamanaden si kana sɔn o ma bi a ko ale Salifou bɛ yɔrɔ min na bi a t'a dogo maa na dɛ Mali cɛmancɔrɔ fanga n'o ye transition ye karamɔgɔ Daba Tunkara a b'o dɛmɛ bi a b'o dɛmɛ sini a ko ale yɛrɛ de daamɛ sɔrɔdasi fanga na ka tɛmɛ civil fanga kan sabula ko n'i ye Mali lajɛ min ye fanga ɲɛmaa minnu tɛmɛna k'a daminɛ Amadou Toumani Touré Général Moussa Traoré a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fanga kɔnɔ jamanaden ye tabarikala fɔ nka o ko nka an k'a ni civil ka fanga suma ɲɔgɔn ma min ye le mangement an k'a ta k'a bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma k'an zomaw ta ni ka bila a la favoritisme népotisme k'u y'o damanda de kɛ o tuma sɔrɔdasiw b'a fɛ ka fanga lakile nɛrɛ min kɛ yɔrɔ minnu gɔlɔni ni k'olu lakile ko maa minnu bɛ yen n'olu ye tiɲɛniba kulew kɛ n'olu de ye jamana firi ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kaso la ŋɔɛ o tuma k'o kaso ɲɛsira boli o de bɛ ka i k'a dɔn maa caman bila i k'a dɔn kumaba fɔ la jamanadenw min ye Mahmud Diko ninnu b'a la ka jama wele min kɛ k'a b'a ɲini malidenw fɛ u kana sɔn ka tugu kɔ maa si kana sɔn i soma ka taa fa ninnu nɔfɛ bilen sabula k'u tɛ furakɛ ya u den di furakɛ ya u mɔden kɛrɛbɛ tɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛda kura Amadou Konaré ne doni maa girinya physique doni a kɔrɔ o tɛ foyi bɔ a girinya na fiyewu Amadou Konaré n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma procès verbal i k'a dɔn wulikajɔ ani jateminɛ Amadou Konaré i k'a dɔn min ye colonel Goyita ye wele dalen don k'a fɔ a k'i kan bɔ présidenya nɔfɛ Amadou Konaré i k'a dɔn kuma jɛngɛnen min n'o bara ka fɔ i k'a dɔn ko ɲuman tɛ o de la maa minnu bara ka ko in jukɔrɔma don kosɛbɛ i k'a dɔn wele dakɛr'u ye a ni ka kangari dak'u ye min ye CNT yɛrɛ kɔnɔna ye u ye Kawuji min wele sabula ko in ale de kɛlen bara k'a sinsin ni ka kuma barika sɛbɛnnikɛla ko a ko CNT la o don ko min ye conférence ye président Damanda olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka Kawuji min wele ka taa n'a ye CNT ɲɛmaaba fɛ a ka kangari da jɔn ye Garankɛ Mamu ye u m'o cogoya de da la wa ko transition Garankɛ Mamu subhanallah Amadou Konaré ne sɛbɛnnikɛla ko u ko ayiwa CNT président anw ye an baarakɛ ɲɔgɔn Kawuji min wele i ka kangari da ye sabula a bɛ laban a bɛna kɛ sababu ye CNT yɛrɛ mɔgɔw k'a kɛ bɔrɔ lankolon ye CNT mɔgɔw ka tigɛ a la sabula kuma min b'a da Ala diɲɛ don o don da ne bɛ wele da kɛ min kɔni ye colonel Assimi Goyita ye i k'a dɔn président sigi nata a t'i kan bɔ a ko yalima Kawuji nin y'a ka kuma ye kuma min n'a jɛngɛnnen don kosɛbɛ ka sababu kɛ n'i ye jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ politikimɔgɔw ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kelen ye a filanan min ye sɛbɛnw ye sariya ye fɛn minnu ko fɔ camancɛ fanga maa t'a la min bɛ se k'i kanbɔ députéya nɔfɛ janko ka taa kɛ président ye k'i k'a dɔn sɛbɛnnen bɛ fa bɛɛ lajɛlen la bɛn kelen don kan Kawuji min b'a fɔ ko CNT la wa min kɔni nin ye sɛbɛn de ye dɔrɔn charte de transition i k'a dɔn an bɛna bɛnkan kɛ min y'o dalilu ye k'olu wuli ka bɔ yen ni ka na ni dalilu kura min
min bɛ se k'a to Assimi Goïta a b'i kan bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma minnu bɛ bɔ ka Ujimu da i k'a dɔn a bɛ maaw ja tigɛ kosɛbɛ wa a bɛ na ni tiɲɛni ye sabula maa minnu bɛ yen ni politiki maaw don n'olu ni politiki baara ka kan i k'a dɔn a b'u kɔnɔ su ni k'u kɛ jamana a transition kan a ko kuma minnu fɔli i k'a dɔn kojuguba don ka Ujimu ko kuma kangari ka d'a ye o yɔrɔnin bɛɛ min ye Wage kangari da k'a ye a ko ayiwa Ndoa nin ko minnu b'i da i k'a dɔn tamasiyɛn jugu don sabula min ye président ye minnu bɛ CNT kɔnɔ olu de faralen filɛ ɲɔgɔn kan ka na kangari da sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ selekina ni jamana caman tulo fɔlɔlen don k'an lamɛn nin kuma ninnu mana bɔ ka Ujimu da ale dun bɛ baara kɛ CNT la a bɛ kɛ sababu ye min ye ayiwa CEDEAO ye maa minnu ye kangari da kɛ jamana ye i k'a dɔn jamana taabolo ɲuman a n'a nabolo ɲuman sega bɛna don la n'o kɛra dɛmɛ yɛrɛ kɛlen a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ transition bɛ sɔn ka lengu langa o tuma ka Ujimu a kan k'a ka kuma fɔta dɔn i k'a dɔn ayiwa n bɛ karisa fɛ o tɛ nkalon ye nka a bɛna kɛ candidat ye a dun n'a kɛli man kan i k'a dɔn a kɛnɛ ka sariya sɔsɔ don a k'i k'a dɔn o ye kuma jugu ye o fana ma bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko o kɛlen a bɔra o kɛnɛ ka yɔrɔ min ayiwa musojɛkulu dɔ fana y'a wele i k'a dɔn 8 mars don ka Ujimu ye musojɛkuluba dɔ sigi sen kan olu ka taa ɲɛnajɛ kɛ ni musojɛkulu ninnu kɔni bɔra ka taa ɲɛnajɛba kɛ CICB la a ko i k'a dɔn 8 mars don sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min y'o ɲɛnajɛ kɛnɛ in dɛ ka Ujimu ye kuma kɔnɔna a sina k'a fɔ ten an ka dɛmɛ bɛɛ colonel Assimi Goïta a k'i kan bɔ musow de nana fara ɲɔgɔn kan sa i k'a dɔn o ye musɔrɔ bɔ min de ka musɔrɔ da kun olu ko a ma ka Ujimu i y'anw wele ko anw ɲɛna musow ka ɲɛnajɛ 8 mars ɲɛnajɛ don ɔ i ye kuma porogotelen min fɔ anw de kɛ maa kan bala i bile koyi anw de tugu maa kɔ e b'a dɔn sariya ye nin ko ninnu sɔsɔ k'a fɔ colonel Assimi Goïta ka kɛ président ye sɔsɔliba de b'a la jamana sariyabolo b'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ ɔ i y'anw nɛgɛ ka taa an bila an malo kɛnɛ kan wa an bɛ kangari da nin ɲɔgɔn na ko kana kɛ sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛ yen min ye conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM olu fana ye communiqué kɛ olu ko olu ta tɔ tɛ kuma dama ye dɛ olu bɛna taa wele bɔgɔ jenne kan sabula a bara ka kuma minnu fɔ bi jamana kɔnɔ maa bila ɲɔgɔn na don a bɛna kɛ ni tiɲɛniba de ye sabula a fɔra jamana sariyabolo bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan transition maa si tɛ kɛ ɲɛmaa ye a minisiri fara i k'a dɔn ayiwa a député ka k'i bɛ fanga ɲini i ni fanga ɲini man kan n'i kɔni donna transition na kaban o ye bole ye fanga ɲini na a ko kuma a bara ka awa tigɛlomali ni kɛlɛtigɛ minnu kɛ i k'a dɔn kuma jugu don olu bɛna taa wele kuma in sɔrɔla Mamadu Serifu Ayidara da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ procès verbal kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ taa ɲɛfɛ wa an ka tesara premier min ka taa sugu la karamɔgɔ Daba Tunkara ko ni maa ma ba taali ma i tɛna ba taali ma bala cogo bɛ di tuguni Amadou El Konaré a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛtɛna kɔ Amadou El Konaré n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin est cher Amadou El Konaré ni degun bɛ malidenw na min kelen bɛ k'u sɛbɛn kɔrɔ Amadou El Konaré i k'a dɔn jamana kuranko don kabini indépendant taara don min ka n'a bila bi la san o san i k'a dɔn kuranko bɛɛ lajɛlen b'a fɔ yonba de ye yalima n danna gosira sawa Mali kuranko i k'a dɔn a gɛlɛya ka duga wa ɲininkali tun bɛ bɛn dabali ni fɛɛrɛ minnu baara ka tigɛ bi Amadou El Konaré hakaja maa bɛ se k'i jigi da k'a fɔ minisiri kura i k'a dɔn min kɔni bɛ ji ani kura kunna min ye Seydou Lamini ye i k'a dɔn awa dankɔrɔba kɔni baara k'i kɔ a da Amadou El Konaré i k'a dɔn nkalon ka bɔ ko la ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka ye ɲɛna a ka se ka faamuya Amadou El Konaré maaw b'o de nɔfɛ kuranko la min ye awa directeur général ye n'o ye énergie directeur général a tɔgɔ de ko Umaru Jara baro kolondigi i k'a dɔn ayiwa ka se ka nkalon bɔ fɛn bɛɛ la baro ko minisiri ka yamaruya kɔnɔ min ye CNT mɔɔw ye gɛlɛya min bɛ kuranko la gundo min b'a la a ɲɛ yɛrɛ ka se ka dɔn sa dɛ n'a sɔrɔla min bɛ kɛ o ka kɛ Amadou El Konaré sibiri don marisi kalo tile 13 e ko kuran natigɛ bilen ayiwa Mali kɔnɔ wa ɲininkali tun bɛ bɛn nin don in min ye taama ye o y'a kɛ ka taa Balenge i k'a dɔn ayiwa centrale bɛ yen centrale min n'u k'a ma ko BID ani DEUS Amadou El Konaré a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn ninnu nana kabini san 2000 a ko i b'a ye k'a fɔ groupe minnu bɛ yen ani centrale DEUS i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi a caman sigilen kun b'a sensabara kan min ye baro kolondigi Umaru Jara a ye wulikajɔ bolo da i k'a dɔn min bɛ se k'a to a ka fangaba sɔrɔ o wulila ka jɔ n'i y'o ta k'o lajɛ
megawati i k'a dɔn awa 60 ani 2 b'o de ko fɔ Amadu El Konare a ko n'o fana bɔra yen i b'a ye k'a fɔ min ye wuli ka jɔ wɛrɛ ye min ye jateminɛw ani sɛnsɛnniw ye kuran yɛrɛ a bɛ bɔ da min na ni tasuma kami ka bon kosɛbɛ Amadu El Konare a ko i k'a dɔn min ye gɛlɛya ye gɛlɛya in bɛ yen kabini kunungo i k'a dɔn o tɛ bi ko ye sabula kuran mina sanni walima kuran yɛrɛ dili o tɛ Amadu El Konare gɛlɛya bɛ fɔlɔ fɛn min na fɔlɔfɔlɔ o de ye kuranjuru kuran bɛna juru minnu fɛ Amadu El Konare a dɔw bɛ yen kabini san 1960 a kɔrɔla a barika banna a fɛngɛra Amadu El Konare i k'a dɔn o kɛra sababu ye min b'a to kuran tiɲɛta de ka ca kosɛbɛ n'o tɛ k'a fɔ kuran dasilen de ye min bɛ Mali bɔ o tɛ Amadu El Konare u taara Sirakɔrɔ i k'a dɔn a wasente mɔɔw u ye filɛli kɛ u ye ɲininkali fana kɛ centrale min bɛ yen 100 mégawatt Amadu El Konare i k'a dɔn groupe électrogène 8 a k'o projet fana n'i y'o ta k'o lajɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye miliyɔn 150 euro wari a b'o de ko fɔ kabini san 2020 Amadu El Konare ninnu taara ka da ɲɔgɔn kan a ko wulikajɔ kura minnu bolo dara kalo 18 Amadu El Konare min ye projet min n'o kalifalen bɛ Usumani Kulubali ma o ɲininkara o ko an bɛ donni minɛ ko bi baara daminɛna wa a y'an ka yɛrɛ ka bon kosɛbɛ Badala u taara yen centrale de production dɔ fana bɛ yen Amadu El Konare min fana sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko 20 mégawatt min ye énergie directeur ka fɔ la min ye Umaru Jara a ko o fana b'o de bɔ a da ni k'o sari a ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Bamakɔ n'a lamini min ye wulikajɔ kura fana o kelen bɛɛ funteni m'a bɔ kurantigɛ barika bɛ bonya kosɛbɛ n'u m'a fɔ ji tɛ ba la u b'a fɔ k'i ɲininka i k'a dɔn groupe i k'a dɔn ayiwa gasoil banna min ye Baru kolontigɛ Umaru Jara a ko nkalon ko kɔni i k'a dɔn o bɛ kɛ sogokan ye Lafiya bugu min ye megawati 30 o sigira yen megawati 20 o fana sigira yen nin bɛɛ lajɛlen centrale kuraw nani i k'a dɔn camancɛ fanga sigi furadama ministre Seydou na furadama kana bila bi la min bɛ se k'a to k'o bɛ ɲɛnabɔ a ko kurantigɛ min ye funteni kuma ye a barika ka bon kosɛbɛ o bɛ faamu nka fɛn minnu kan ka se k'a to kuran man ka tigɛ i k'a dɔn hakilinaw de bɛ ta ka da ɲɔgɔn kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sente mɔgɔ ye ɲininkali kɛ k'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Mohamed Usman Aga Mahamadun o ye ɲininkali kɛ a ko yalima nin fɛn o fɛn filɛ ni nin dabali in digɛra kɔsɛ in na nin bɛ kɛ sababu ɲuman ye kuran kana tigɛ min ye Umaru Jara ye a ko Bilhak a ko i k'a dɔn kuran tigɛli kɔni o bɛ kɛ sogokan ye min dabali kura minnu digɛlen bɛ fɛɛrɛ kura minnu digɛlen bɛ a ko i k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye min b'a to jamana yɛrɛ ka kuranko i k'a dɔn sinikɛnɛ ma tɛ dɛ dayimu kayimu bada kana tigɛ a ko i k'a dɔn fiɲɛ wɛrɛ tun bɛ yen fiɲɛ min bɛ minisiri o sɔrɔla minisiri da min ye Aba Seydou Lamini ye a y'a jira k'a fɔ Mali ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ kuranko la o kuranko o de bɛ Albatros da Albatros ye jamana in sɛgɛn ka wari min zalo a ka ca miliyari 50 ani miliyari 4 ninnu m'anw fa koyi Ministre Seydou ko a ko an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye Mali ye Mali de ye olu tɛ fanga ɲini maa ti vote ye u tɛna vote maa ye a tɛ parti politique la toi ni ayiwa toi duman min bɛ sɔrɔ san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ ale b'o de ɲini ko yalima bɛ se ka kɛ cogo di jamana cadre ka fara ɲɔgɔn kan jɛrɛjɛkulu dɔ kana ko Albatros o kana bolonɔbila sɛbɛn kɛ kuran min kan ka di jamana denw ma u b'a dɔn tigitigi n'an ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ kalo o kalo miliyari 1 a n'a kunkanfɛ an b'o sɔrɔ Mali kunna kuran tɛ di ka sababu kɛ mun ye u b'a dɔn k'a fɔ kuranjuru minnu bɛ yen min bɛna ni kuran ye k'a yɛrɛ kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la kɔrɔlen don fangada la Amadu El Konare o tuma olu y'u ɲɛ tugu kadiri minnu fana bɛ yen a don olu fana y'u ɲɛ tugu anw yɛrɛ ka Mali kadiriw nkɛ Allah énergie cigicogo fila a sisaba kɔnɔ o maaw bɛ min de wa u bɛ yawo n b'u dɔn u na to ten u sɔgɔbɛtɔ don awɔ Amadu El Konare a ko Albatros a ye jamana in sɛbɛn kɔrɔ janfa ani Mali cadre minnu kun bɛ énergie la Amadu El Konare k'a dɔn san 2018 a don u ye jamanakuntigi kɔrɔ nɛgɛn Ibrahim Boubacar Keita ka t'o jɔ kɛnɛ kan o nisɔndiyalen Amadu El Konare k'a dɔn ayiwa min ye énergie Mali SA min bɛ Kayi Medine Amadu El Konare a bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ni namara damanda de ka sababu kɛ nin wari min bɔra jamana kun a don miliyari 80 ani miliyari 4 k'a fɔ kuranko i k'a dɔn a nɔgɔra k'a sɔrɔ kuran tɛ sɔrɔ a ko u bɛ kuma dɔ fɔ ko take or pay
Amadu Kono ko ye munde imba dima ibasara take or pay Amadu Kono ni ya glekade anamara de bombe ya namara bi boyde Amadu Kono de Quran min bi di i ka do oti bolike war min bi di Amadu Kono de ode fanga ka bo kosobe ku jija foka ta juru kan jamana kana miliyar bi ani miliyar nani Amadu Kono ka sura Quratna Allah akodi kadiri minu ngumba kenaka akuma fona minu nyana ubashido Amadu Kono de ka do abulu na blasebe ulu dia haraba tasoro de bala do kalo miliyar kelen na kungamve ode bi bo energy la kasa bi nunu ma ka sura Quratna fu falaki ministre mi do fa nyina o la ministre fa wa ita kalama funengeni fitini debseni njini wa aya fo adajela ni fenwo femike o ka ke ate faga nyini na ate tokoko ako ni ukwa tifo na fole mani minyi ni joro ingade bi na amene kosebe ale ma kele ka no fa woli la do ka barake wa le ba ke kata bu antu mago be ni la nge fo mali kurango fo doka fo go ni ndunga ni nguye sebenye anye mi za lo ka bo le témoin connaît cher karamo de batunra ni tle bora ka ba bolo ta double kuna fondi sebe zeniti bale menye ka do Boubacar Dabo fasirige Boubacar ni nyaka sebenye Boubacar Dabo ko amedoni mina iko bi ako tien ka fo menye Alou Boubacar Diallo to mi be ni oye ADP Malibaye ako ka do alolo wulile do bi wa ka do ko lolo wuli gwansante sebenikela ko ima bara minge kunu ibo tono de soro bi wa ima mi yere ke bi o tono de bi soro shini akwa amedoni mina iko bi politiki bangu ka Malila ika do jongo ala ni ma bebi ni nogota fe ko la ko jamana de girimba ka na ka ko bi Malide ni mine ko ye Alou Boubacar Diallo ye sebenikela ko amedoni mina iko bi ngigi chugodon Alou Boubacar Diallo akatani ye tribunal la yoroni gele oteni ye kalo dala yo aya baze ikuma chugodon ne ale ka tribunal ta ka tedi mimi na noye ma chama de bisinga do de fo Alou Boubacar ban ka sura dalu anga tribunal ta ku ya me i chugodon ne ay wanam nye kangar de daye andat na fula kono bisinga bismillah nam no ta ma sa ni tribunal la ngo aka gashi be beledgu anve le datola sebeni gala ko ako minye Alou Boubacar Diallo bilama karamo de batungura ko jongo ala alolo wulile do bi sabula nga minye ka do jamana nyema kala filimi mbolo dambe e ka do awa politiki ma do wulile do femina ode ka fo anyebe ni nche na chogomina anake ka do ni fie kura chime ni afana nga wati seledo o nga mune fulo dale do o politiki ma ofe ode chwa chamba kulio ata kaloni fe mondo wasa ka Alou Boubacar Diallo a chwa ere sebe koro chen wasa malide umise ka kobla chogomina o nga sebeni kala ko amedoni mina iko bi ko jamana de unye kalo korodo ma chama ne bebi munu kele do kama do shu dugola ubala ka kuma koloni sebe fura langolo mbo ninga nyesi Alou Boubacar Diallo akabara uma o nga sebeni kala ko olu ye segeselike akwa amedoni mina iko bi jamana ngono ni ma me hakili bala Alou Boubacar Diallo ma do mi ngoni ye jema ko batigiye ka do chakeda bawde babulo abe mi bara malikono ani maliko kan wa ka do ma hage mabulu bara la na seme jamana soro yiri walila akode ka cha ba anashiye o minye ka do sande menuna jamana de ere de ya yesa Alou Boubacar Diallo ni mi seno faganyini na ako jamana be chugo mina bi ata chugo mai ode kama Alou Boubacar Diallo ayelana politiki banguka ka do ningi seno jamana nyema kala filila sebeni kala ko minye ka do ashen folo o kelela ka na ijo joro sabana na chenjelaw jamana kuntigi koro Ibrahim Boubacar Keita alama hinena Sumaila Cissé olu fla ko fe ka na ke joro sabana ako tu ashen folo ye ka do wa mingara sababaye o sebeni kala ko amedoni mina iko bi ibe ka teble alama hinena Sumaila Cissé o fana teble ako jatela ka do bulukoni shine do mamina bi ode Alou Boubacar Diallo ina fo sebeni kala ya jate mina chogomina o nga mamunu be no liye politiki banguka ma tu ko ka do uka ke walu keleme sababu ye ningu mangoya ka do ko lu chama de srane me Alou Boubacar Diallo nye o kuma minye jamana nyema kala fili nye koro karamo de batungura ku bala ka puma langulu ni chwacha puma uta nga jamana dongo anyeni vamo ka do ni ya soro de mi me ka fo Alou Boubacar Diallo kan tigitigi ni ma do inafu ya jate mine chugomina abe chake abi hami jamana intanyela wa jamana ka yiriwa o sezraw de bakoro ko chamanji giledo ka sa 2022 kala fili kono ka do ko Alou Boubacar Diallo ko na ku ka cheboy wasa jamana ga dama an alafia kuna voni fle anye mimbo ka do awa zeniti bale Boubacar Dabo ale ka sebendo Amonel Konare mbembulo Boubacar do ado mbi boni sebenye sebe minuka ma info moten
sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnni kɛbaa de Martin Dakwa Martin Dakwa ko Martin ko di Martin ko a k'i k'a dɔn kuma dɔ fɔra Dakwa furanjɛ in na lɔkɔliso dumanba dɔ b'an fɛ yan i k'a dɔn a sanayɛlɛ sabatilen bɛ a kɛra sababu ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ni catiribɔlaw ka taa se k'i ɲininka sinimanbɔlaw ani arajo kumakɛlaw k'a caman gala k'u kɛ cɛkwalen ye ni k'u kɛ maa lakodɔnnen jamana kɔnɔ o kɛra o lɔkɔliso in tɔgɔ de ko INA Amadou Konare a fɔra ko INA feerela Amadou Konare kuma in fɔ ka taa do la ka n'a bila hadamaden malo tara hadamaden kamana gwana manifin ja tigɛra fo k'a fɔ k'a to ten nka min kɔni ye Martin Dakwa ye a ko ale ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa ko in ɲɛɲini INA feerela wa a taara a ma feere a ko tiɲɛ don INA ma feere nka a tɔnɔma dara a falenna de Amadou Konare a ko INA lɔkɔliso jɔlen bɛ san 90 san 1 so kɔrɔ la i k'a dɔn yɔrɔ nɔgɔra yɔrɔ kɛra yɔrɔ gɛlɛmanba ye a ti manifin yɛrɛ bɔ bilen ye lɔkɔlidenw degunnen don kuma tɛ karamɔgɔw ma o fana k'i bɔ a la INA jɔlen bɛ yɔrɔ min a bɛ suguba camancɛ la min ye a ye n ka tɛmɛni bila yan a ye n ka bɔrɔnin bila yan Amadou Konare o damada kɛra sababu ye INA yɛrɛ kɔnɔna ni k'a yɛlɛma k'a kɛ suguba ye o de la Amadou Konare k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo ma min ye nin lɔkɔliso in n'a tora nin cogo in na suguba y'a dun o tuma fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ min bɛ se k'a to yɔrɔ kura bi dilan min ye INA ye waasa hakilina kuraw bi sɔrɔ a ko o dabali ni o fɛɛrɛ n'o hakilina kura de nana ta a don min kun bɛ minisiriya la n'o ye ministre de la culture ye o y'anw yɛrɛ furumuso ye Madame Ndiaye Aramatulayi kɔni Amadou Konare a min ye Aramatulayi ye i k'a dɔn ne taara ka kɛ minisiri ye o tuma n kan kɛ n cɛsiri ka baara kɛ min bɛ se k'a to jamana fa min kalifalen donna n'o ye seko ni dɔnko ye a ka bɔ nɔgɔ la ni hakili b'a la kalanso dɔ dayɛlɛ la o ko min ma Bala Fasɛgɛ Kuyatɛ min filɛ kulu sanfɛ Amadou Konare k'a dɔn conservatoire o de la wulikajɔ nana boloda ka jateminɛ kɛ ni INA n'a ma bɔ suguba in cɛmancɛ la a ka lɔkɔliso ko banna pewu o de la i k'a dɔn ministre de la culture a donnama in kama min ye Aramatulayi ye a ye wele bila a tɔɲa ministre du domaine de l'habitat et de l'urbanisme et de logement i k'a dɔn u sigira ka kuma fɛɛrɛ kura ni dabali kura ka tigɛ min ye INA ye a ka ta ka bɔ suguba camancɛ la ni ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ la min b'a to i k'a dɔn kala bi lawara sɛbɛnnikɛla ko o dabali n'o fɛɛrɛ de nana kɛ tabale nana gosi maa ka ɲini maa min mago bɛ se INA ma min mago bɛ suguba camancɛ la nka min ye o ɲɔgɔnna wɛrɛ ye o de bɛ taa jɔ fan wɛrɛ fɛ a tuma ni yɔrɔ jɔra k'a ban ko jamana ye INA kura sɔrɔ INA kɔrɔ min bɛ suguba la i k'a dɔn o bɛ d'o ma sɛbɛnnikɛla ko kɛra nin kɛcogo in na i n'a fɔ bɛnkan kɛra i k'a dɔn a wari kasabi a bɛ t'i jɔ miliyari caman den la Amadou Konare i k'a dɔn maa min sɔnna a wa yɔrɔ in dali ma o yɔrɔ jali yɛrɛ daminɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko u ye yɔrɔ jɔli daminɛ an bɛ don min na ko bi k'a dɔn u tɛ ko dogolen ye bɛɛ lajɛlen b'o kalama u ye expertise de kɛ expertise tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn ni sɔngɔ bɛ bɛɛ joli ma o tuma o ɲɔgɔnna de fana e b'o jɔ an t'a wari minɛ na an tɛ a sanu minɛ na i bɛ so jɔ k'a ban an bɛ bɛn ni so banna tuma min k'a ɲɛna a kɛra an sago ye an bɛna expertise kura kɛ o tuma INA kɔrɔ in bɛ d'e ma min bɛ suguba la o tuma kura in lɔkɔlidenw bɛ yɛlɛma ye ne yɛrɛ taara kura lajɛ bɔn e dun ma nin fɔ n tun t'a dɔn k'a ɲaamin bɛ o n taara Bɛlɛdugu fɔlɔ n'o tɛ ne taara lajɛ a baara a bɛ ka taa ɲɛ kosɛbɛ wa a taa cogo ka ɲi Amadou Konare a ko INA kura i k'a dɔn yɔrɔ belebele hectare 3 a ko i b'i miiri fɔn fɔ la seko ni dɔnko la a bɛɛ lajɛlen bɛ walankata ye a ka bon ni kɔrɔlen a bɛna dilan ka tɛmɛ o kan a ko diɲɛ dɔnniya kura minnu bɛ yen o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fana bɛna don yen Amadou Konare a bɛna dɔ fara jamana ka seko ani dɔnko kɛnɛ kan a ko ka ko in kɛ sɛbɛko yɛrɛ ye technicien minnu bɛ yen n'olu b'ara ka baara lajɛ ingénieur a ko i b'a ye k'a fɔ min ye urbanisme ingénieur olu de bɛ ani génie civil Turki dɔ bɛ yen a kalifalen b'o ma u ko min ma ko Turki Koraba Maurini o de ye directeur construction min ye a k'i k'a dɔn o de b'a wuli ka jɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min y'a jateminɛw ni sɛnsɛnninw ye don o don dɔ bɛ kɛ a fɔra ko yɔrɔ in bɛ jɔ k'a ban kalo 18 an bɛ don min na ko bi 100 o 100 baara in sera 40 50 ma a k'i k'a dɔn a bɔɲɛtaw bɛ sabati la min ye jateminɛw ye a ko yanni kalo damadɔ cɛ INA kura bi ban min ye kalandenw ni karamɔgɔw ye u bɛ yɛlɛma ye ka suguba in don ye sabula suguba i k'a dɔn o tɛ se ka kɛ kalanyɔrɔ bilen a ko ayiwa u ye min fana ɲini a tigi fɛ a k'an ka jɔ cogo min na min ye Sudan sahélien sow bi jɔ cogo minnu na i k'a dɔn INA kura min na jɔ o jɔcogo kelen de la Amadou Konare i k'a dɔn a bloku i k'a dɔn ayiwa caman de bɛ min yelen don kɛnɛ kan i yɛrɛ ko k'i y'a ye
n ko yɔrɔ in fɛrɛn bɛ de a fɛrɛn bɛ Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di n'i tɛ ko ɲɛdɔn walima n'i tɛ ko kalama Amadou El Konare a bɛ gɛlɛya a ko i k'a dɔn sukura min bara ka jɔ ni i n'a yɛlɛmana ka taa k'o ye a ko i k'a dɔn n'a fɔra arajow la ka taa fɔ daba tunkara ninnu n'a ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen ko k'a feerela Amadou El Konare nka min ye Bertin Dakwa ye a ko a ma feere k'a kɛra kɛcogo min na o ye nin fo de ka fɔ a ka faamuya nɔgɔ dɔɔni b'a la nɔgɔ dɔɔni b'a la nɔgɔ b'a la nɔgɔ de bɔra a la sisan min ye Ramatulaye i k'a dɔn ale kɔni ye wulikajɔ de boloda a ma sɔn ka baara in k'a kunfɛ koyi minisiriw de welela ka fara ɲɔgɔn kan yalima a kɛcogo ɲuman ye jumɛn ye n'a y'a feere k'a wari minɛ ka taa bila kɛsu kɔnɔ u b'a dun dɛ o tuma o ye i na ko bannen o tuma a kana wari minɛ i n'a a bɛ bila suguba i k'a dɔn o tɛ se ka kɛ kalanyɔrɔ bilen a ko ayiwa u ye min fana ɲini a tigi fɛ a k'an ka jɔ cogo min na min ye Sudan sahélien sow bi jɔ cogo minnu na i k'a dɔn i na kura min na jɔ o jɔ cogo kelen de la Amadou El Konare i k'a dɔn a bloku i k'a dɔn ayiwa caman de bɛ min yelen don kɛnɛ kan i yɛrɛ ko k'i y'a ye n ko yɔrɔ in fɛrɛn bɛ de a fɛrɛn bɛ Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di n'i tɛ ko ɲɛdɔn walima n'i tɛ ko kalama Amadou El Konare a bɛ gɛlɛya a ko i k'a dɔn sukura min bara ka jɔ ni i n'a yɛlɛmana ka taa k'o ye a ko i k'a dɔn n'a fɔra arajow la ka taa fɔ daba tunkara ninnu n'a ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen ko k'a feerela Amadou El Konare nka min ye Bertin Dakwa ye a ko a ma feere k'a kɛra kɛcogo min na o ye nin fo de ka fɔ a ka faamuya nɔgɔ dɔɔni b'a la nɔgɔ dɔɔni b'a la nɔgɔ b'a la nɔgɔ de bɔra a la sisan min ye Ramatulaye i k'a dɔn ale kɔni ye wulikajɔ de boloda a ma sɔn ka baara in k'a kunfɛ koyi minisiriw de welela ka fara ɲɔgɔn kan yalima a kɛcogo ɲuman ye jumɛn ye n'a y'a feere k'a wari minɛ ka taa bila kɛsu kɔnɔ u b'a dun dɛ o tuma o ye i na ko bannen o tuma a kana wari minɛ i n'a a bɛ expert ngali k'a ɲɛ ti dɔn min fɛn min f'i ye CNT maa minnu nalen nafaba dɔ bɛ CNT na karamɔgɔ u ma na politique la k'a fɔ ko n'i ma nin kɛ jamana min bɛ fanga la n'a fɛ bɛɛ bɛ k'i cɛsiri e ma kuranko nin ye wa Mulaye Keita Katikaw ka funangɛni ale fana ye ministre wele a ma kɛ sababu ye Albatros ta in dara kɛnɛ kan o tuma CNT maaw k'u ba ma hali bi dɛ kalo 18 ko dogolen k'a bɛɛ bɔ kɛnɛ kan très bien Amadou El Konare waati n'a ka waati ma se e ko bi t'an da bila yan gɔngalaw an bɛ bi ta bila waati dafara Amadou El Konare i k'a dɔn an bɛ don nin minɛ ko bi dagabana fura min bɛ yen n'o ye farafin fura ye an ko a ma ko n mamuso ka fura i mamuso ye fura di yan i k'a dɔn wari tɛ bɔ a la sanu tɛ bɔ a la nka fura bɔli baarakɛlaw ka taa doni kungo kɔnɔ ka na o bɛ musaka ko kɛ marakakɛ n b'i deli ɲɛma y'i ka fura in di yan n k'a feere sabula hadamaden degunnen bɛ cɛya gundo don Amadou El Konare ko cayara n kunkolo ma a bɛ maa tɔɔrɔ n sɛgɛnnen don a bɛ maa tɔɔrɔ n kan ka nin kɛ n kan ka nin kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ jouer cɛ kan Amadou El Konare k'a dɔn fura cayara min ye tubabu fura ye ka taa ayiwa produit chimiques ni fɛnw ɲagami n'i y'a ta i dusukun bi panpan kunkolo b'i dimi i fari bɛ kalaya Amadou El Konare k'a dɔn cɛya fura ɲuman n mamuso ka fura jirimugu gɛrɛgɛrɛ Amadou El Konare k'a dɔn waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Burapile ani Sidi farikolo chef d'escadron ko k'i fo joni Lassana Tamba Keita gendarmerie ma ɲɛma fana ko k'i fo joni Keita fana colonel major Samu Mengoro Jakite n'i ye Samu Mengoro in fɔ dɛ ne hakili bɛ taa gendarmerie ɲɛma kɔrɔ de la Bulɔnkɔrɔ ale de nan'o nɔ la o cɛ in de la ka ne wele siɲɛ kelen ka taa ne sɛbɛkɔrɔba ne bɛna bawule kɛ n sigilen o a bɛɛ ni samɛ kɛ o de la ne hakili ma se ka bɔ a tɔgɔ Bulɔnkɔrɔ Samake mais petit toi parce que tu es journaliste ne ko subhanallah ngo tora la bi jelde braga ende fanga go la de ndo la de o kele an ka taa police so la walima asahullah ka bɔ Mali na sa u tɛ se ka sɛbɛnni daba ma e kana convoquer bilen ayi fana i se kɛ jamana jɔ in na o ngajɛ shabaji dɔ b'a denw lamɔ Amadou El Konare i ka dɔn surafana t'o maa dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne se kana kuma so in kɔnɔ i k'a dɔn jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan k'o boloda min ye Seydou Traoré bamanan ala k'a hinɛ a ka kalanden Madani Touré ale bɛ fɔ ne kɔ donzongoni duman i ni ka n'o boloda sini sɔgɔma ni ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed Jakite de tun bɛ nɛgɛ la Amadou El Konare daba tunkara wa